Ne tɔgɔ ye Mati Bagayogo. N ye collectif des travailleurs temporaires licenciés d'Orange Mali mɔgɔw ka porte-parole ye. An ka nin jɛkulu in créer a mɛnna dɔɔnin. Dɔ b'a san 2 kan paseke n'i ye kulu in ta k'a lajɛ yanni an ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ni tribunal la fɔlɔ mɔgɔ dɔw de bila la paseke mɔgɔw ma bila ɲɔgɔn fɛ Orange ka direction kura nalen n'o kɛra 2022 ka na bila 2024 la u ye mɔgɔ min licencié ka bɔ baara la a bɛ se mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna ma o mɔgɔ 1000 ko mɔgɔ 1000 ma bila ɲɔgɔn fɛ 1000 ma bila ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ 800 fɔlɔ bila la o kɔfɛ 100 ni dɔɔnin bila la o kɔfɛ mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 5 o bila la licenciement in kɛra octobre 31 octobre 2024 o ye mɔgɔ laban minnu bila la olu ka licenciement ye mɔgɔ fɔlɔ minnu bila la olu bilala depuis 2023 bilali in si ma kɛ sariya kɔnɔ bilali in bɛɛ kɛra sariya sɔsɔ de kɔnɔna la mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala olu de ni an farala ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan in an ka ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu in yɛrɛ kɔnɔ an bɛɛ o daminɛna an ye an ka réunion fɔlɔ kɛ janvier 2024 o y'a sɔrɔ an ye inspection ka avis technique sɔrɔ an ye direction nationale fɛnɛ ka avis technique sɔrɔ bureau de placement kun kɛlen don k'an ta k'an di Orange ma cadre min kɔnɔna la paseke cadre in man ka tɛmɛ kalo 24 kan an tun ye inspection ka avis ta ka inspection ɲininka k'a fɔ anw ka ca n'o ye inspection du travail hakilina jumɛn b'aw la olu ka avis technique bɔ ka d'an ma an kilala ka direction nationale du travail fɛnɛ ɲininka olu fana ka avis technique bɔ ka d'an ma o avis technique fila kelen k'o sɔrɔ an y'an ka réunion fɔlɔ kɛ o la ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ se k'an ka hakɛ ɲini cogo di o kɔnɔna la an ye démarches caman kɛ ani an sera ministre du travail ma o min y'an ka ministre tutelle ye an sera hali an bɔra CNT yɛrɛ la an bɔra yɔrɔ caman na u bɛ se k'an dɛmɛ sigikafɔ ka kɛ ani Orange ni ɲɔgɔn cɛ sɔnmako sigikafɔ ma o de y'an bila ka taa tribunal la n'an ka dossier anw dɔrɔn taara ko paseke k'an ka baara bila u ye sɛbɛn de kɛ k'a ci bureau de placement na Orange yɛrɛ de ye sɛbɛn kɛ k'a ci bureau de placement na ko paseke ko an taara ni dossier ye tribunal la k'an taara ni a ye tribunal la k'a yira k'a fɔ ko ka an bila an ka hakɛ kɔnɔ an ye demande min kɛ k'a fɔ ko k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ ni an ye sigikafɔ bɛɛ laɲini o ma sabati an talen sa ni dossier ye tribunal la Orange de ye courrier ci bureau de placement ninnu ma n'o ye RMO Mali ani conseil d'étude d'intermédiation ye ko mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ liste kɔnɔna la n'u taara ni Orange ni bureau de placement ye tribunal la k'a y'u ka baara lajɔ an bila kun bɛɛ filɛ an ma bila k'an ye sonyɛni kɛ an ma bila k'an t'an ka baara ɲɛdɔn an ma bila k'a fɔ k'an ye kojugu foyi kɛ an bilala de ko paseke k'an taara ni dossier ye tribunal la o ye kulu laban minnu bilala o y'olu bila cogo ye kulu filanan minnu bilala olu bilala de ko paseke k'u bɛna fɛn fɛn sɔrɔ u ka kɔnɔna la u bɛ fɛ k'o bɛɛ minɛ u bɛ fɛ k'olu bila ka taa kura kan olu k'u jɔ fɔlɔ u ka minɛ ka ban n'o banna u bɛ sɔrɔ ka taa kura kan u ko ko k'u t'o kɔnɔ k'olu fana ka baara bila sɛbɛn min bɛ anw ni Orange cɛ de mise à disposition o de b'anw ni Orange cɛ o de mise à disposition tɛ dɔwɛrɛ ye an ye offre ye Orange ka site de kan o mɔgɔ b'an ka jɛkulu la dɔw yɛrɛ ye de kɛ Orange kɔnɔ kɛlen kɔfɛ u ka CV ye Orange ressources humaines diya u b'u wele ka na entretien kɛ an ka jɛkulu in na an bɛɛ ye entretien kɛ Orange de la directement an ni Orange directeur des ressources humaines o de y'an ka entretien o entretien bannen kɔfɛ Orange ka directeur des ressources humaines y'a yira k'a fɔ k'anw taara anw retenu na entretien kɔfɛ o de kɛlen kɔfɛ ale mɔgɔ kelen de kilala tuguni k'an wele k'a fɔ an ye k'an bɛ taa signer bureau de placement na a wagati an m'a faamuya an ko an y'a ɲininka n ko munna anw ye entretien kɛ aw fɛ yen entretien kɔfɛ a ko k'an ka taa bureau de placement na a y'a yira an na k'a fɔ k'o de ye procédure ye an ko problème t'a la an taara an ye signer bureau de placement an bɛ entretien kɛ wagati min na an kun tɛ bureau de placement mɔgɔ si dɔn an kun tɛ bureau de placement ninnu ka existence dɔn a plus forte raison k'a fɔ ko directement
an n'u ka kuma u k'u da don an ka recrutement ko la an ni ka kɔfɛ de an talen olu y'an la en fait mɔgɔ minnu bilala ka bɔ baara la a bɛɛ ye mɔgɔw de ye minnu ye yɛrɛ ye olu bɛ yen mɔgɔw de bilala ka bɔ baara la mɔgɔ bilala mɔgɔ 1000 a bɛɛ ye mɔgɔ de ye an ka bilalen kɔnɔna la saralikala la n bɛ ka a f'i ɲɛna n ko mɔgɔw ma bila ɲɔgɔn fɛ kulu fɔlɔ minnu bilala olu ka tun kan ka ban kalo 3 u bɛ dɔ signé f'u ma ko wagati ni wagati u bɛ to ka signé u bɛ to k'olu wele u bɛ to ka yɛrɛ olu ka tun kan ka ban n'o ye 30 juin 2023 ye ka y'a yira k'a fɔ u tɛna o banni kɔnɔ u bɛ fɛ ka olu bila ka taa kura signé o kura in kɔnɔna la u y'u wele ka kura in kɔnɔna yira u la kura in kɔnɔna na u bɛ fɛn fɛn kun n'o ye sɔrɔla u bɛ minnu n'o ye ni fɛn ninnu na n'o ye sara ye o bɛɛ jiginnen don sara jiginna u bɛ minnu kun ka fara sara kan u y'o bɛɛ tigɛ ka bɔ kura in kɔnɔna la olu kun ma bɔ komi an ka kan ka ban 30 juin a b'a to o tɔ ye kalo 3 ye a b'a to n'an ka banna an b'a lajɛ ni kura in n'o b'an an bɛ to kan n'o t'an yɛrɛ n'an bɛ baara jɔ a ni ɲɔgɔn cɛ an b'o kɛ mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko ti kɔnɔ ko ni mɔgɔ min tɛ taa kura in kan k'u b'u ka lajɔ ma kɛ foyi u y'u to o de la kɛlen kɔfɛ u ye c'u ma k'a fɔ ko fɛn fɛn ma taa kura olu ni ka baaraɲɔgɔnya banna mɔgɔw ye ci u ma k'a fɔ ko fɛn o fɛn mana kura in aw ni cɛ baara banna o kɔrɔ olu bila cogo ye kulu komi an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ mɔgɔ 151 ka taa an ka hakɛ ɲini la mɔgɔ 65 laban min bila la donnen la an faralen ɲɔgɔn kan ani an ye laɲini fɛn fɛn kɛ k'a fɔ k'an ka sigi ka fɔ an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya kelenw bɛɛ ma an taara ni la taalen la fana y'a k'a fɔ k'u bɛ fɔ ka bɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu tɛ fɔ ka bɛn na ko ka di ma dir'o ma fɔlɔ le 28 octobre 2024 o o la mɔgɔ minnu tun bɛ la n'olu tun bɛ baara la a wagati n'olu ni kulu filanan minnu bilala n'olu kun faralen don ɲɔgɔn kan y'a yira ka ci ma k'a f'u ɲɛna ko mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ nin disi la n'o ye ye a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ baara la a y'u bɛɛ ka lajɔ ma di minnu kan ka di k'a fɔ ko aw gɛnna ma di an nana mun ye an sigilen bɛ baarayɔrɔ kɔnɔna la 31 octobre la an nana ka dɔ de sɔrɔ n'o ye kibaruya ye an ka mɔgɔ dɔ de ye ci an ka mɔgɔw ma k'a yira olu la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ nin disi la a y'u ka lajɔ o ci olu ma mɔgɔw fɛnɛ seginna ka in na segin an ma k'a yira anw na k'a fɔ aw minnu bɛ yen nɔ n'an ka b'aw bolo min cira k'a fɔ ko ka lajɔ o in kama aw bɛ na n'anw ka ye olu y'o ci anw ma olu ko de kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ja a fɔlen don ko k'an ka baara lajɔ an bɔra a kalama o cogo la o kɛlen an ye an ka ɲininka kɔnɔna la k'a fɔ cogo di a bɛ fɔ k'an ka na ni cogo di a bɛ fɔ k'an ka baara ka lajɔ k'a sɔrɔ ni i ka baara bɛ lajɔ ɲɛbila min kan ka kɛ n'o ye ye o ma fɔ anw ye foyi ma fɔ anw ɲɛna olu ko k'olu tɛ fɛn kalama an ye an ka mɔgɔw yɛrɛ ɲininka ko an ma nin faamuya ka mɔgɔw ma d'anw ma a fana ma d'anw ma olu fana ko k'olu tɛ fɛn kalama an ko o dun ye ci an ma k'an ka na n'u ka olu ko ko n'u ko k'u ka di mɔgɔw ko n'u ko k'u ka di k'an ka di n bɛ dɔ di o yɔrɔ la k'a fɔ bɛ 2 de Mali kɔnɔ n'o ye
RMOMA n'a bɛ f'o ma ko relation main d'œuvre ani CEI-SAL n'o ye conseil d'études intermédiation u b'o fila de utiliser an kɛlen k'olu ɲininka olu y'a yira n na k'a fɔ ko an ka ordinatɛriw di an kɛlen k'an labɛn de sisan k'an bɛna n'o ordinatɛriw ye an nana bali mun na an nana sɔrɔ ja kɛlen don k'a fɔ a ka sécurité n'o ye ni minnu bɛ yen ka anw tɔgɔ kɛ dɔ la k'o d'olu ma k'a fɔ k'anw ni kɔnɔna donni man kan bilen an de nana sisan k'an bɛna ni ye an nana sɔrɔ bɛ da la bɛ yen an nana k'an b'an ka sakiw bila kɔnɔ k'an bɛ don nana anw ma k'an k'an jɔ an ko mun bɛ yen k'an k'an jɔ fɔlɔ an y'an jɔ a ko k'a bɛ taa ka na a taara sécurité ɲininka o ye i to a ka kɔnɔ ka lajɛ ko aw ni kɔnɔna donni man kan bilen a nana kuma fɔ ɲɛna o y'a sɔrɔ kɛ sigilen don wulila k'i jɔ n'a ka marifa ye an ko anw bɛ don paseke munna foyi ma ma yira anw na foyi ma yira anw na k'a fɔ ko an ni y'an donni man kan mun na a bɛ fɔ k'anw tɛ don o y'a sɔrɔ an ni an ka kun don paseke an ka mɔgɔ fɔlɔ dɔw kun nana u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ don an nalen sisan an ni nana kana ka kɛ paseke ni ma kɛ a bɛ se k'a fɔ don n'a nataw la k'a fɔ ko mɔgɔ si ma aw bali ka don aw yɛrɛ de ma na nana ka na kɛ k'a yira k'a fɔ anw balila ka don kɔnɔ an balila ka taa an ka baara kɛ ka sɔrɔ sɛbɛn ma yira an na foyi kun ma d'an ma foyi m'a yira an na k'a fɔ k'an ka baara jɔra an ma sɔrɔ o na ka d'a kan paseke an donna yɔrɔ caman an taara hali an ka yɛrɛ fɛ yen an taara an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'a fɔ an m'a faamuya anw ye sigikafɔ ɲini fɛ ka dɛsɛ anw ma sigikafɔ sɔrɔ fo an taara ni la taalen la u y'an gɛn o kɔfɛ an ma kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ye wele ka ɲininka k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ an ni dɔw kɔni bɛ la dɔw bɛ ka an ɲininka na an ye ɲɛfɔ olu ɲɛna k'a fɔ kow kɛra cogoya min na min ye ka kɔfɛ ka an ni lasigi ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna an ni cɛ o ma kɛ an bɛ wagati min na komi bi bɛ ka la paseke an taara ni la taalen la an y'an ka fɔlɔ le 4 octobre 2024 4 octobre 2024 le 23 juin 2025 y'a yira k'a fɔ ko ko t'olu la ko k'an ka in kalo 9 kɔfɛ an bɛ na la an ni an ka an bɛ sɛbɛnni falen falenni na ani ka ni an ka ni ɲɔgɔn cɛ kalo 9 de o kɔfɛ y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se ko ka anw ka kiiri k'olu tɛ se ko k'a tigɛ ko an bɛ taa fan wɛrɛ an kɔni m'a faamuya paseke an bolo k'a fɔ baarakɛla n'o ye ni u ni ɲɔgɔn cɛla u bɛ tigɛ de la ni y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se ka baarakɛlaw ni baarakɛ ɲɛmɔgɔw cɛla kiiri tigɛ a ko kɔni y'anw dabali ban komi sariya ka ko don sariya kɔnɔ ka don an tɛ a ko ɲɛ bɛɛ dɔn komi min don ko ma ban wɛrɛw bɛ yen nɔ an bɛ taa la ni ala sɔnna ma bɛna ni ala sɔnna ma an b'an ka jo sɔrɔ kamana ni gɛnni ye fiɲɛba bila an ka adamadenya kɔnɔna la an tun sigilen don nin bɛɛ kan k'a fɔ paseke kɛlɛ la ni i ni bɛ kɛlɛ la a b'a ka ko bɛɛ de kɛ min b'i tɔɔrɔ an bolo gɛnni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka anw tɔɔrɔ ka anw sigi anw sen samara kɔnɔ k'a kɛ anw ka nimisa an ka kɛlɛ la k'a fɔ mun y'an bila nin na an y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna an bɛ segin k'a kɛlɛ in na an ma nimisa hali n'a fɔra an ka segin kɛlɛ kan an bɛ segin a kan paseke kɛlɛ in ye an bɛ ka an ka hakɛ de ɲini an ma bi mɔgɔ kan an b'a fɔ ko mɔgɔ k'a kɛ tan an b'a fɔ mɔgɔ k'a bɔ tan an k'o de ko an ka bila an ka hakɛ kɔnɔ anw ye baara kɛ kɔnɔ a ka ca ni san 15 ye a ka ca ni san 17 ye mɔgɔ bɛ anw na minnu ye san 17 kɛ baara la u tɛ la u tɛ la wa dɔw yɛrɛ tun bɛ sara de fɛ mɔgɔ dɔw fɛnɛ b'an na minnu ye san caman kɛ baara la u kan ka nafa fɛn fɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna la u m'a si sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ ko an ni baarakɛlaw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ
mɔgɔ kelen de b'an bɛɛ mɔgɔ kelen de bɛ mɔgɔ kelen de b'an bɛɛ mɔgɔ kelen de bɛ ni kɛra mɔgɔ kelen de b'an bɛɛ an n'olu bɛɛ bɛ o baara min kɛ olu b'o o nafa sɔrɔ anw t'o o nafa sɔrɔ an de y'a yira k'a fɔ anw mɛnna nin in kɔnɔna la an b'a laɲini an fana ka bila an ka hakɛ kɔnɔ o bilali hakɛ kɔnɔ in laɲini dɛ o de nana ni ye ka anw gɛn ka bɔ baara la Mali kɔnɔna la mɔgɔ man k'i ka hakɛ ɲini ni mɔgɔ man k'i ka hakɛ ɲini Mali kɔnɔna la o ka fɔ anw ɲɛna n ka kuma laban n ka kuma laban tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an bɛ weleweledan kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ welewelekan da kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen n'i bɛ se ka an dɛmɛ an ka kɛlɛ in na a kɛra hakilina ɲuman ye o a kɛra ye o n'i bɛ se k'an dɛmɛ an ka kɛlɛ in na an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la an mago bɛ bi an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye an ni jamanakuntigi yɛrɛ ka sigi o de y'an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye an ni jamanakuntigi ka sigi min bɛ anw fɛ degun min bɛ anw kan an k'a ɲɛfɔ a ɲɛna n'i ye mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la i y'a tigi sigi a sen sabara kɔnɔ e ye mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la a tigi denbayatigiw de don furumusotigiw de don u tɛ se k'u ni muso banna u tɛ se k'u muso furakɛ n'u denw banna u tɛ se k'u denw furakɛ u tɛ se k'u denw ka ekɔli wari sara ni e ye mɔgɔw bila ten o kadiri kɔnɔna la a bɛ se ka na ni hakilina dɔw la hakilina min bɛ se ka jamana yɛrɛ la bi an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye an b'a fɛ an ni jamanakuntigi yɛrɛ ka sigi komi jamanakuntigi yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni ale k'o kɔrɔ ko de an dun ye de i b'a fɔ jamanakuntigi cogoya an yɛrɛ bolo ni an ka nin an ka nin hakɛ ɲini an dun bɛ k'a ɲini sariya de kɔnɔ ni an ka nin hakɛ ɲini ni an ka nin hakɛ ɲini jamanakuntigi yɛrɛ an ka jamana mara la an fana ye de i b'a fɔ a yɛrɛ cogoya an b'a laɲini bi k'a fɔ an kumakan in bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ an kumakan in bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ a ka don jamanakuntigi kulo la a k'an wele an n'a ka se ka sigi an ka se ka ɲɔgɔn faamuya kuma min bɛ an n'an kun n'an kan cɛ minnu b'an bolo minnu b'an bolo an k'u yira a yɛrɛ la a bɛ se ka an dɛmɛ cogoya min na an ka kɛlɛ in kɔnɔna la a ka se k'an dɛmɛ sariyatigi fɔlɔfɔlɔ y'ale de ale de ye sariyatigiw ka ɲɛmɔgɔ ye a mana tigɛ cogo o cogo ale de bɛ saratigi bɛɛ sanfɛ a ka an wele a k'a lajɛ ko in bɛ se ka ɲa cogoya min na an bɛ se k'an ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na o de y'an ka laɲini ye bi ka da bɛɛ lajɛlen